Balimao ani nyakuma Burkina donso do bora ka démonstration do ke moko chama ne segu tungara ngininga mena kabako kodo ira aula Malien combien d'ailleurs maintenant ni kera Burkina Faso ni mafli aw ne anga je kan naje en même temps mbe fait Mali donso Burkina donso Afrique donso ani bela jelenga ni video la je après mena tlaka ngagna ta mu mba fala bela jelenga la je follow Voilà. Abela jeli ay sanno. Moko chaman koko montage de dou. Montage tede. Mbe siga ka une deuxième fois ngala je. Mena kuma do fo bi c'est très important. Anga jangala je pour une deuxième fois. Voilà, chaman koko montage de montage tede. Montage tede. Tu sais ni agnabe ni fait na tanto. Je pense qu'il y a kara Burkina de passer nya Burkina be do ra chi makwa. Mena kuma kele fo nyana. Mali yere armée kono de be mo do don. Même les 5 généraux là, les 5 colonels la munu ye coup d'état ke Mali Guidiaw est comme ça. Chaman to kalama. Nye kesa chi Mali Guidiaw la tado abo kalama. Angampa orokuna. Et ni action mon fleur ni sorasi ni orolu jumɛn de be nunu na parce que farafin do be ou fila ou yere ma da folo ko na doso nunu fleur ni doso nunu be se kan de me fen chama na de doso chama de be Mali kono ki se tout do bon ni active mon fleur ni moko chama be do akono do yo sosoli ke ni a nye video kala ma kala do la mena Mali agliski nunu ye fen do de nunu anga folo ko di tendo ka lade ne reka sokona mogo kumbi ne moge afen ngumene moge bolo mama songa di mogo ma ibara sulamea nunu nana sulamea mogo chama banfen chama makwa okoro de kaka taka boka sulamea nende parce que ngumte feka woroni fo quoi chama me ti profiter sulamea de ko anga ketaka te côté do be munu me sharia contrôle la olu be fo sur le kila ben Kele qui biga jamana défend. Je pense que c'est pas facile. Donc ba fana ni active mon flé ni tien de do akobe ni ma yede be sosolike. Mogobe Mali armée kono munu beta. Bon munanye video yere kala video yere kekumba ya la kunjume de bi. Kaira ula kafo mogo munu be ni kise tout do. Mogo munu be ni kise tout do. Chama be ka boka ni ndoya pour ka teta forona abe tulonga la tête longa la de. Non, ni on a si chama de banga forona. Mais anga autorité mo ko nga bara jumendeke. Anga autorité mo ko nga doso munu be ani ma munu beni dalu bubulu. O le kan ay recensé. C'est-à-dire qu'on recensé Côte d'Ivoire et rébellion à Kela. Je me rappelle très bien. Côte d'Ivoire et rébellion à Kela de. Utara munu be no doso munu be ni ki se tout dou. Uye démissionu chama oui chaman kalan qui s'est à chamando ni chamana ni chara armée qu'on a ben fait mais a fait à dobe tiena saraka dobe ni a fo sulame ala amando quoi tu vois un peu nege haya chien de dou nege haya e chien de ya nege haya e chien de nege haya be dalu fona be dalu mbato ibetunu do be qui s'est chula do fona be a qualité au kachamena fo bela jelena a qualité do be a mogo do be ni uye kibe kise chula obe tunundi ni a ibe kise chat kila inya baladi o mogo be o ya qualité folo a qualité flana e munye iba tri ibe kise chala matadu. Est-ce que tu vois au cas où fona be ni fle par exemple ni a ere filmé di a ere filmé kise ka chala fona. Donc, il y a les volonté. Donc, au cas différemment au pays. A donc, on a bé.
Dalou ba do bolo. Ne ma fili oye Maliki Jaw tadi quoi. Adobe kafugune kone musa la ka hinala. Ni kele kumbe ke folo. Kafugune na be ta frona. Ni itugule male ko tange ibale ko itebi kisetidu. Est-ce que malien chama bo woro kalama? Dalou e tiende, dalou tigo de kan ala fama de kan dalou tigo nunu ku recenser Mali kono. Mali koron farat lebi ka ni Mali fambe. Ka dalou tigo munu be dalou be munu bolode. Ku fara ɲɔgɔn kan a kɛra sugo sugu ye a kɛra contrôle a kɛra sugo sugu ye mun kɛ ni bɛ se ni mun ye dalu kɛ ni ye dalutigiw de kan ka recenser hali gouvernement b'u sara de u ka sekɛrɛ développer sinon wala an ka dalu bɛɛ bɛ ka tunu bi billahi an ka dalu caman bɛ ka tunu bi ne ma je peux témoigner ne bɛ se ka témoignage kala wallahi ne yɛrɛ o tɛ dɔwɛrɛ de dalu dɔw bɛ yen ne mɔkɛ ma sɔn ka di ne ma kona adine ma kona lete domina konne ko do ke ko o juru metalika ko sulama la ko haram ya lendu ba ma ngon ko na nga ora da lo mo ko la ta do fo sulama o ma ko chara me ko sulama mo ko chama dusu ka fen chama na de fen do be ba ne ni da fen do ka a betise ga fo wala li sungu te ke cliché nu bébé na nga fol da lo ko la ta ngule nga téléphone na ko segu ko ndia fente mbolo la debi kelen te soma ente moriye wallahi dalu e tieni mo ko chama ba fo ni beta dalu e tieni bo dalu bande manga kelela ko de bar rebellion mi kera dalu e baraka la ntendu gawla ne rega ayere ne re cousin do be wallahi ya dalu soro ma sa jipe témoin dalu ko e tieni anga folo ko ban chama we ma fo ngo polison nunu de bon te fe ganda do ko la Solamo kera takan kele réseau ka kusiku ko kuma gi kera bolisona de ma fo ngo bolison de nga la da fen koro do be aban deme ko anga nula angunu la fili quoi ça nous aide wallahi billah aban deme nena ala che mali on be kuma kele fo onyina dalu tigu be bi nuye marfata wallahi nuye marfata billahu be tawbe na fo itu soro o mo ba nga armée kono ali chini masimi denga chama de kele nya kuma chama fo ka teme dalu tigi bawde banga armée kono wallahi Maliki Jaw fleni Maliki Jaw beta aga finindo be na odu kan sa ngam pa woro kuna wallahi ni Maliki Jaw beta frona nay black chef fini rere la no fo démission be bula no fe aga démission be bula no fe ko ta be ka domina akai sa ngam pa o be kuna wallahi billahi dalu e tiende du donc am sega ni ay nye video nke nya ira oladi dalu ban de malanga kelela mais nya be ka munu fana kala jadi su munu kala dalu fana be dalu bu fana chama bolo de abu ye o be ka marfa ci ube fen chama folo ube klisi ni fen fa chama na donc ame kelemina anga lada koro anga dalu chama anga fen koro chama mi se ka ndeme ka ke doniya o ye chien di mo chama ba fo bon pakai sa nte fe ka do sulama o gashile anga mpa woro kuna wallahi dalu ye chien di dalu e tiende de ni tentigi bara ne be ga mun fo mali tentigi chama be kolonu dongo be tien ni bo nugo ki be sasini mudu bo kono be se buri dala ale be ga simi go ita kungolo ni salo donc ka fo ana ni kamun kera Burkina Faso ni kera Burkina di e pa kaka cha Burkina aka chama ne be donc sorosike kan ala bendi abanga armée deme abanga doso deme mais wallahi dalu chama be doso nde bulu c'est pour ça ne va fasimi go tala ka doso nunu aka doso la ben quoi uyanga doso chama don kaso la ane toro doni quoi wallahi billahi doso nunu fle dalu bulu ne be dalu ni ta doso yoro wallahi doso de dalu tigi mali kono mbo fa yana bi de i dansogo billahi en fitina ma ne doso ko ni foli kumeke en fitina ma ni doso ko foli kumeke alna kumeke kita kulu chama chara ne kumeta démonstration de force dobe kuma tasuma be bodo da kono dobe kuma dobu tege jotanto billahi ibe fe ça rube démonstration do ke a fait kun kadne quoi ne démissionner ma ko kun kadne toro ne yo ne kuma ne doso ka foli kumbe kita liberté o kita segubuguni o kita nyafala yoro ne kumbe tagama de ni doso ko ni kumbe ne kumeta ski kala ja kumbe ne ngena ja kadne doso kadne normalement quoi tu vois un peu donc et dans le coin fleni et je m'excuse et donia est tien di quoi anga nga donia o la fli
c'est pour ça simbe ka dosso kala manni quoi pour une démonstration de force flé ou bande me ala nga kala la ni ay babo desra ka boake na bulo ko mundu tiens Côte d'Ivoire dosso farala ngo ngane ko Côte d'Ivoire rebellion Atlantique be ko dosso di dosso ni la ka dosso ya Alassane Ouattara sutara ko chamanke ali Ari Konan Beje kumbe feka Alassane Ouattara mine. Je pense que 98 ou encore 99 de avant 2000. Wallahi dosso de tari joga orla kube sa no fe. Ou sarana ka force chama sarana. Dosso nya Alassane Ouattara soutenu foka faka. Donc ora de kundo ka ira la ka fo vraiment anga dosso la dum. Nga foli be Mali dosso ye. Aw dans soko nga respect be Mali dosso, Burkina dosso, Niger dosso. Ka fo AIC président ngena aga bolo du dosso ma dosso bi se ka o deme. Kele na wallahi dosso bi se ka o deme. Billahi tallahi. Ode kundo akambe.